سورة الدمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani wolonfula shaharu shaban minye hijra sankalo shegina bisunye woronai miladi nasarau ka jate ba fulani muga ani woro sankalo folo bisunye o mugali durunai ambe dawra bu masjid rajago ambo kono tafsir suratu qafir wa hiya makkiyatu. ninye suratu qafir ka tafsir daminatoye sura injigina ka ciden to makka sigila wa yasura ma hijrate. قد كره بعض السلف منهم محمد بن سيرين. سلف دويا كو محمد بن سيرين بولو كونو أبي أولولا أن يقال الحواميم وصورة يكنا فوما الحواميم وإنما يقال آليث حميم وابفوني شغللا. وقال مشعر بن كدامي كان يقولهن الأرائس. مشعر بن كدامي ألتم كرا حميم نونو على بافوم الأرائس. وروى ذلك كله الإمام العلم أبو عبيد القاسم بن سلام رحمه الله تعالى في كتاب فضائل القرآن. نكما منفلني كرمو دوبه بافوام الإمام العلم وقت دول إمام السنة أبو عبيد القاسم بن سلام على كنما على من كرتالين وين نكما ننم بفو aka kitabu kono fadailul Qur'an. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قد سمع عبد الله بن مسعود ملك جيكبوا ماكو إن مثل القرآن كمثل الرجل انطلق يرتاد لأهله منزلا. عبد الله بن مسعود كو قرآن مثاليا ko abe komi che ni etara kungo konona la ibake ka jigi yoro nyini ikademba ya ine kademba be jigi yoro mi fa marra bi asar qais enana sanji no la mana binkene na be yoro nyini na an atemena binkene yoro doma wa huwa yashiru fihi
abake katama binkene yoro ina oyeta aljab abake kakabako yoro inka binkene na idi habata ala raudati damisati ka tola tora tara jigi farama yoro dola mana falenfen sama be damisati adugukolo damisati kore munye dugukolo mi ni sanji jiginaka ni joraka ite cheni ate jigini yefana o dugukolo sugu aya soro falenfe o dugukolo sugu ayo soro falenfe nyumambe kateme hari foloinka dugukolo sanji nana chogo ibe tama kate cheni kaboy korite cheni isente jigi bola fana faqala ko ajibutun min al-qais al-awwal ako binkene yoro folo ne kabakorola fa haja ajabu wa ajabu ninde kabakolende ninde kaji kateme yoro folo mfanaka faqila lahu qama inna masal al-qais al-awwal masalu ijamil al-quran uko fuleka binkene yoro folo minni kabakora oye qur'ana bonya misaliya qur'ana be bonya misaliya wa inna masala haula rawdati damisati me ni nana ni yoro binkene mamina naka dugu kolo sabatilendo masalu ali hamim fil qur'an nimbe komi haminu nunu qur'ana kono donc nan don na sura la a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim amben nin soren kalay amba damina nambe barikanyini kenni alaka togonyum beye ube amba damina ni alaka togonyum beye lahi wa ya ala togoda rahmani nema la bole ginya silamani kafir baga ala de ya beka nema baga arrahim o yen nema kere le minni ala baka ka jom mu'minu yalla gara wa kana bil mu'minina rahima hamim ubafu nununde ma al hurufu al munqata'at harafu tigele anko kuma sahale korote nunun na mana tula udonku qur'ana kono ka hada madu arabu hada madu ku deseira ka arabu deseira qur'ana jigna ka harafu done undela de me ala ku be ka fara nyogon ko kana ni qur'ana nyogona ube sura kele ube sura ta nyogona desera tanzilul kitabi min allah ala ko nin kitabu qur'ana ajigna ka bo ala de fe ali aziz masammi nyese masafente shala ali alim masammi nye doni masai qafiri jambi niya junubu minke itubira niya junubu minke kateme ala debo ya faye wa qabil tawbi tubu mina bagaye ala ye ni tubira kata alama sadiril iqab ni be junubu min kono ima tubi kabwala janga kata gelen dunkedo ji tawli she dunkede alay ube fonna shirede alay la ilaha illa huwa bato fenshite min ka bato ciani ala kelempe wute ilayhi almashiru bebe laba kata ala de lagara nando ne ibn kasir ka tafsira ko amal kalam ala hurufin al mutaqatti'at faqad taqaddama fi awwal surati al baqara bima akhna an i'adatihi ha huna akom minye harafu tigelen nunu ko ale kumana uluka suratul baqara damina min bale kariya nate sagu kan yorola وقد قيل دوكو إن حاميم اسم من أسماء الله عز وجل دوكو حاميم كو على كتغدو وأنصدوا في ذلك بيتا كو يبيت دو فؤلا يذكرني حميم ورمه الساجر
فهل تلا حميم قبل تقدم ko baytul kala do yenin fo ko hakili jigina ala togo munye hamim ala togo munye hamim nga hakili jigina ulula warumuhu sajiru wa yasru bamuru melekela nyugo nani keleje mana kele wusu wakati fahalla tala hamim qabla taqaddumi ako harin tunka hamimun nunun kala sanin ka kele damina mana nin baytul kala abake kayire hakili jigi tumami adonna kelela kele wusura kele geleyara akon hakili jigina hamimun nunu la ala ka togo nunu har nin tun ka ulu kala sanin ka kele damina parce que ubin de me kelela la nyini yode ko la nunun ko hamim ko ala ka togo dedo wan muhallabi ibn abi sufrata قال حدثني من سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كامنا محلب ابن ابي صفرة ما كم غدو يا فوالي من يامي تشيدنا على كتمنا كسيب تشيدن يقول كو تشيدن كو إذا بيتم ليلة كوني كافرون تشوناوكا نسوفلاي فقولوا حاميم لا ينصرنا وهذا سند سيء ني حديثا كلمه لو شيخ الباني كنيا في شيخ الجامع ني حديثنا تشو دوي مونيه اذا بيتم ليله فيكون شعاركم حميم كيدن كون نين كوري مونيه كله يرولا اكو كله سيبو ما كله يرولا نابي يرو دولا كافرون انا تشوكا سود بلا كافرون انا تشوكا كوكله سود بلا wonna ba fe kele wakati aka se ka nyogondo aka na nyogon faka jamai na ba fi ka nyogondo ayen nin ka tamanse hamim la yansuruna mana ni nyen nin fodo abado adode dibi la pura kana nyogon fa aka nin ka tamanse ni kafiru tunnaw ka su fela la kelela ayen nin ka tamanse pour ayere dama kana ta nyogon fa ni minyen nin fodoro e bado a nin to nyogode ciden ko nin ka tamanse fa yakunu shi'arukum hamim la yansuruna akata tamanse ka koy qawluhu na ko tanzilul kitabi min allahi al-aziz al-alim ay tanzilu hadha al-kitabi wa huwa al-qur'an nin kitabu jigina mana ni qur'ana min allah kitabu in jigina kabo ala de fe jili ijjati wal ilmi masamminye she masay doni masadu fala yuramu janabuhu foy tese alala fala yuramu janabuhu foy tese alala mana alaka kirefelaw tangalendo foy tese ka foy ke alala wala yaghfa alayhi jarrun wa in takasafati hijabuhu dengenye bileni hake ote dogo alala ni ewa hijabu mimbaka o giriyara chogo ate dogo alala ala bado wa qawlu qafir al-jambi wa qabil at-tawbi ay yaghfiru ma salafa min al-jambi qafir al-jambi munye junubu min temenay bolo ala ba ya faye wa yaqbalu tawbatu fil mustaqbal aw ika ko munun be nyeshima fana ni tubira ika ko na tawla fana ala bi ka tubumina liman taba ilayhi mugoyenni mugo min tubira kata alama wa qada ladayhi iyere majigi ala quru sayyidul iqab janga kata gelen dunke de ala liman tamarrada wa taga ni mugo min nyadara idan temena ala ye janga kata gelen dunke de kati ima wa asara li hayata dunya ni ye jinya na mayayi ni yode suganci Allah garaka ni mugomi ni kanna geleyara idan temena iye jinya na mayayi de sugandi Allah garaka ala ye janga kata gelen dunke kata ema wa ata ikanna geleyara an awamirillahi ta'ala ikanna geleyara kabok ala kanyamar kaum batolima wa baga iyadara kabagumoma
ni alaye emin alaka janga kataka gele shadidul qabi koroninde wa hajihi ka qawlihi nimbe kome alaka aya nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna ajabi huwa al-azabul alim alako cibe man ka jonke bariya kunne alaye mogo sutura bagade ni be ala sosombe sutura be junubu ya faye ni alaye ne malikela de aw afuye fana wa anna azabi huwa al-azabul alim kon ka janga kata fana janga kata dimilendo de mogo min matubi ka janga kata fana dimilendo يقرن هذين الوصفين كثيرا في مواد متعددة من القرآن ألا بنما كتب فلات تغنيغنا كچايا يرو چامنا قرآن قرآن ليبقى لأبدو بين الرجاء والخوف فرو جون كتو إجيجي بألاكا إسرائيل بألا يفانا كتو ورو فلاني نغنجي كي جيجي دالاكا نيكا سرالاني فرو كتو نونو فلاني نغنجي ودياتو نما كتب فلات قرآن يرو جاتل چاما ألبو تغنيغنا وقوله تعالى ني على كوجي تولي قال عدد من العلماء يعني شاءت ولقنا دونك باو دوكو يروالي دونكده علي شي دونكده علي وقال يجيد ابن الآسامي جي تولي يعني الخير الكثير وهيرا چامان دونكده علي وقال إكرمة جي تولي جي المني كفونا شري دونكده علي وقال قتادة جي النعم والفوادل كن نعمة دونكده علي يعني فسمانشاو دونكده علي والمعنى أنه المتفضل على عباده لا يني على دي فسمانشي دونكده أكجونك المتطول عليهم بما هم فيه من المنن والإنعام على دي نعمة جا على دي نعمة nema ja ala de yor funan shiriya ani nema ala de yo o nema janno funan shiriya jambila ka jonka allati la yutiquna liqiyama bisukri wahidati minha nema munu ani funan shiriya munu ni jon tese ka joni hara kelem barka dai mana nema baddun kede alay ni alay nema janni fasamanta jan nya ya ka jonka aka jon nu teseka ewa joni hari nema kelemin barka dai o dunkede ala aka jonka o da to nana ayawre kono wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ala kan nema na ya jata te ka siya dama ala nema mununke dan feunka na ya ala kan nema jata o ka teseka siya dama wa qawlu na qul la ilaha illa huwa ay la nazira lahu fi jami' sifatihi genyugonte alala akam man kutu bela fala ilaha khairuhu bato fente ni alatana yoye wala rabba siwahu damma sawarete ni alate ilayhi limashiru bebe labakata aladima ay ilayhi limarjun wal maabu sagili anika sagi kata alama o be sagili ni sagili be kata aladima yawmal qiyamah fayuzaji kullu amili bi amalihi ala na bara kela kelen kele sarani ka barai wa huwa shirul hisab ala ka kurusili ka telefona sogoma sani wala hanyugona qiyama kenen fulede abaga na fenni ajina na hadama de ala ba be kiri tige kata sogoma wakati sani wala ha kiri bebe ba arjanna deum beta tile toke arjanna kono ubeta tile mina ka arjanna de kono jahannaba deum beta tile mina jahannaba kono sherul hisab ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار ما يجادل في آية الله إلا الذين كفروا ala ba fola min korta lendo ko mogo site sosoli ke ala ka ayawula pour kunyoni mogo site na be sosoli ke tinyala pour ka tinya nyoni ka boy fo kafri tinya bangalen ko fe mogo ba ke ka kuma jamunta ni kuma ba ani kuma mugun pour ka tinya nyoni ka boy ala ko mogo sita ke ni kafrite فلا يخررك تقلبهم في البلاد او كافرون نيما من بو بولو انو بي يلما من كدغولا او كان مرسade ni onin kafiri sugu ni shetugu do chogo be yelema dugu kolo ka yoro min kada ubeta ubeta yamfe ubena yamfe ai o kan marasa kana o kan marasa nu yede foite ni kafirute كجبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم أو إكا مغو كافر منو فلنيني نوح كم مغو وينوها قالون تغيا ولوني والأحزاب من بعدهم جمع منو نانا نوح فنا كم مغو كوفي وفنا يو كتشيدة ونغالون تغيا وهمت كل أمتي برسولهم جمع كل كلين كلي وهمنا نو كتشيدة ليأخذوه puruku ka cide mina kafara nunu jama kulu munu ye cide ngalon tigaya akelen kele hamina nay ki ka cide mina kafara wajadalu bil batili uye sosoli keni ngalon fanaye lidu hidu bihi haqqa puruka cinya ko cinya nay uye sosolin keni ngalon fanaye puruka cinya فاغجتهم نألا يومنا فكيف كان إقابي نكا جنغا كتا كيرا چوغو أوكا ومنا لي نألا بولو أكيرا جنغا كتا جوية وكذلك لكو چوغو كلنا حقت كلمة ربك للذين كفروا نمغو منون تمنا دي نوكو وبكما ننغالوني كما ننغالوني پورو كچيانيوني نألا يوحلتي چوغو من ننكا جنغا كتا جوية روكا دي وچوغو كلنا حقت كلمة ربك للذين كفروا مغو كيرا كافري دي ني اكو ابي علاكا قرانين دي نيوني وبي كالاكا چيان نيوني ني علاكا جنگكتا واجب ربك وچوغو دلا أنهم أشهاب النار كافو تيجي تاسما دونكدو نيكا علاكا جنگكتا أواجبر نيكا علاكا كما واجبر نمبكا ننچوغو كلين دي راكوا بي تاسما دونكدو مغو بك سوسولي دي كاكي كما مغو يكو ابي قرانا آيو دي چيان ube ebe alaka tinya de tinya ala ko togo de kafiri ewa tasuma de bilala benye yaqulu taala ala ba fala min korota leno ma yadi fawli haqqa ala ko mo shite tinya nyoni o yujadilu fihi na be sosoli ke tinyala badal bayani wa juhuril burhan tinya bangalen ko fe ani tinya delilaw bangalen ko fe mo shite sosoli ke tinyala puruka tinya إلا الذين كفروا هو كافرون أي الجاهدون لآيات الله وهججه وبراهينه منو يألك آيون ننكريا كالك هجو ننكريا كالك دلو ننكريا ولو درون دبت سوسولي كتشنيا لا تشنيا بانجلم كوفي أو مبالمون نمبي كافر بيتا نمبي مغو بيتا مغو دي Kurana aya bangalen ko fiye ko ala ko ninka fote ala ko ninka kete hari bi e ko ibe hakilina do odela kala ka Kurana aya nyoni ube tinya bangalen ko fe ko dina tinya ninde o bangalen ko fe e na ka delilaw e ko ebe kuma odela pour ko de nyoni e bi ka ngalo min na ka sabati ala ko to de kafiri akuye kafiri de to de kafiri tinya bangalen ko fe ko ebe tinya nyoni sosoli ke tinya la ka nyoni ka boy ala ko etogo de kafiri fala yakhruruka taghallubu fil bilad ay fi amwalihim wa na'imha wa jahratiha aw ala ko tide man nin kafiri sugu ni sosoli ke la sugu
ube yelema min na dugu na kani marasa de mana u kan nafolo u kan nema diɲɛ masiri minnu b'u bolo o kani marasa koyi o kani nege ka marasa n'u ye k'a miiri k'u bɛ tiɲɛ de la Allahu akbar an ka wagati la dɔw yɛrɛ filɛ mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ olu ɲana u ɲa bɔlen bɛ kafiru jamanabaw u ka nafolo minnu b'u bolo u bɛ lahala min na dɛ mɔgɔ caman bɛ silamɛw cɛ la janko an ka jamana olu ɲana n'i y'a ye kafiru sera nin dɛgɛrɛ ma nin darajaw ma ani ni u ka jamanaw dɔbɛlɛfɛla cogo min dɛ diina baliya de y'u d'u ma fo an fana ka fosi ka bɔ diina de la n'an ma diina ko de b'an ka ko la an tɛ taa ɲɛ nin de bɛ silamɛ caman ka hakili la ala ko a kan'i marasa o kana u marasa dɛ kafiru minnu bɛ ala ka kuranna ayaw tiɲɛli la u bɛ diina tiɲɛli la u bɛ tiɲɛ tiɲɛli la u bɛ nɛɛma min na u kana u marasa k'aw nɛgɛ k'a yira u k'aw marasa k'u bɛ tiɲɛ de la dɛ u tɛ tiɲɛ la koyi awa mɔgɔ si kana miiri fana ko e bɛ bɔsɔ ka bɔ silamɛya la ka silamɛya bɔ i ka ko la k'i bɛ lafiya o tɛ n'i bɔra silamɛya la don o don i bɛ silamɛya bɔ i ka ko la don o don i bɛ ko ye ɲana i bɛ ala kale hari i b'i i ka silamɛya yɛrɛ nata i tun bɛ silamɛya ewa galon silamɛya min yɛrɛ la de i b'a nata i t'a sɔrɔ ala kan kisi o ma de ala ko u kani marasa u ka nɛɛma n'u ka diɲɛ nɛɛma u ka nafolo diɲɛ masiri mun bolo o kani marasa nin bɛ komi ni ala ko a yawɛrɛ kɔnɔ la yaghurrannaka takhallubu alladhina kafaru fil bilad ala ko cedema mɔgɔw ka yɛlɛma duguw kɔnɔ mɔgɔ minnu kafiriyara u bɛ yɛlɛma min na dugu kɔnɔ kani marasa dɛ mata'un qalilu u ka nɛɛma n'u ka yɛlɛma min filɛ diɲɛ kɔnɔ tɛ ni ala y'a nɛɛma k'u ye daamu fitini de don daamu fitini summa mawahum jahannam o kɔfɛ u bɛ taa fara ɲɔgɔn ka jahannaba kɔnɔ o bɛ salimihadu jahannaba min fansera u kɔrɔ tasuma min fɛnsera u kɔrɔ fɛn min fɛnsera u kɔrɔ nin ye min ye tasuma ye fɛn jugu fɛnsera u kɔrɔ ka dilan juguyara ni mɔgɔ min ka dilan kɛra jahannaba de wala silamɛw b'a ka silamɛya min na a y'a ka silamɛya tiɲɛ ɲini a ka k'a kan n'i y'a ye tɔɔrɔ min b'aw kan fɛn wɛrɛ tɛ koyi aw ka silamɛya yɛrɛ hakika ye min ye o ma sɔrɔ aw bolo kafiri fana ka galo an b'o fana sɔrɔ a bɛ camancɛ de la kafiriw bɛ ka galo sera dɛgɛrɛ min na an b'o sɔrɔ a ka silamɛya tiɲɛ fana t'o la a bɛ camancɛ la o de tɔɔrɔ b'aw kan a y'a ka silamɛya tiɲɛ de ɲini k'o ta n'a y'o ta don o don ala bɛ se di aw ma dugukolo kan nɛɛma bɛ di aw ma a ka jamanaw u bɛ sabati u bɛ basigi mɛ kafira tɛ mɔgɔ latanya dɛ kafiru ninnu hari nɛɛma minnu filɛ bolo tɛ istidraja de don ala ko diɲɛ nɛɛma daamu fitini de don a kelen kelen n'a sara nin bɛ bɔ ka taa jahannaba de ma bɛ sigiyɔrɔ ye jahannaba de u ka dilan jugura ni mɔgɔ min ka dilan kɛra jahannaba ye wa qala azza wa jalla ala ko aya wɛrɛ la numattuhum qalila summa nadtaruhum ila azabin qalil a ko ni ala bɛ kafiru mbun la damu diɲɛ kɔnɔ damu fitini o kɔfɛ n b'a bɛ tɛntɛ ka taa lajaba min ka girin jahannaba lajaba o kafiru bɛ damu min na tɛ marasali de ala yi marasa istidraja de don n b'u la damu diɲɛ kɔnɔ damu fitini o kɔfɛ n b'a bɛ tɛntɛ ka taa jahannaba lajaba min ka girin o la kafiru bɛ nɛɛma min na silama i ɲa kana bɔ o nɔfɛ o de y'a to don dɔ la ciden sallallahu alaihi wasallam umar bul khattabi nana ciden ma dara dilan kan fo dila in n'o tora ciden kɛrɛ la umar bul khattabi ɲaji bɔra ciden ko mun don a ko kaisara ni kisra olu ka masakɛw kafiruw de don olu filɛ nin nɛɛma ba la e ye silamɛw ka ɲɛma ye e bɛ da de bɛ jalan de kan fo a nɔ bɛ to i kɛrɛ la ciden ko umaru yala e t'a fɛ diɲɛ ka kɛ u ta ye lagara ka kɛ an ta ye wa e bɛ ɲabɔ mɔgɔw de fɛ
mogo munu ala yu kan nema be teleya ka be kenya ka duma jiya kono ya de foitu boro lagara kafiru tayo ode ثم قال تعالى مصليا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم في التكجيب من كجبه من قومه وكفى على من كرتا لنو نابي تشيدي أكن نبي نيوما محمد نابا دسوسوما أكن مغمونو نياغالون تيغيا بأن له أسوة من سلف من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام على كو تشيدي ما لا دغه بغبي فنالا مانا nabi nyuma munun temena fananye alaka tanubuka alaka ewa tanubuka naka kishi fanaka ulula dege mogopte mena fananye ikanka milla dege nabi nyuma munun temena enye fa innahu qad kajabahum umamuhum on nabi nyuma kamman ton nyu galon tigeya wa khalafuhum ukamman ton nyu soso وما آمن بهم إلا قليل ونبو نيمو مغسيما لمن نويه كم مغولا نمغو فتنوته ولو فانا كم مغو يغالون تغيا دي ني فانا كم مغو يغالون تغيا او كاني تورو او كاني دغو نبو نيمو غالون تغيا لا إني مغو ما لمن نويه ني مغو فتنوته كومي تشيدي ني يافو اكو على نبو نيمو يراlela ko ayin nabi nyuma doye jama ba nofe ayen nabi nyuma doye jama fitunu de ba nofe ayen nabi nyuma doye che fula de ba nofe ayen nabi nyuma doye aya ka welele beke akam manto ayem mo kelende soro ayen nabi nyuma doye akelende bena qiyama keneka ale ya ka welele beke ama mo soro wala mo fana kan ni fana jate minade mi nye chinya tata jama la koy chinya bata delila de mo min be delila ka hara kele ale de jama sinyate jama ko yade ewa mogo ka ewa misaliyatan ni nafana ka fonne ka jama ka dogo o tayira ko ite cinya ka koy ika jama dogo yakani décourager de ibe ala ta min kay be tawhid min kay be sunna min kay be sarfu tabulo min fo kon jama ka dogo ntugo baka ka dogo o kani décourager de nabi nyuma do yu ka wele ko mamu ko sisoro mais ala ma fo ka fara jama fu faratin ka de ukelende tora ukanya ukelende bena qiyama wala la chiden hakli jigode la pour kaddu susuma fa qala lakum kajabati qablahum qaumun nuh alako ekamugo sane ekamugo ko galonte ya nuh kamugo ye nuh galonte ekamugo nye wa huwa awwalu rasuli basahu allah yanha an ibadati al-awsani nuh de ye chiden foloye ciden minni ala ya ci ko aka mogo bali ka bo boli batoma ciden folo min cira pour mogo ka mogo bali ka bo boli batoma o yen nuhude wali ahjabu min badihum ani jama munun nana nuhu fana kofe ay min kulli ummati manto fana nana nuhu kofe u manton nunun fana yu ka ciden ngalon tigade mogo malli manani ciden nya u ka jamawla ni مغفتنوته وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه أي حرصوا على قتله بكل ممكن أو منتم فنبه ويوكا ثمبك كوكا قرطو بك برو وكان نبي نيوم فغا كوكا تشيدون فغا تشوغو بلا بكل ممكن وبسكو فغا تشوغو يونيني وبسكو فغا تشوغو كلين كلي همنا ناي mbin kan nabi nyuma soro chogo nka soro nka faga wa minhum man qatala rasulahu do yere be yu ka ci do faga yere o kera katmew man ton do be yu ka ci do faga yere haran ka ci da min fulanyi ne anyini na ku ba faga la de ya kisi sinya dole makan kaw yere ulu ye erenyonke ku ka faga ala ko ka hijrake akabo akata madina atale madina munafiqu do tara abore kelela aboto keleyorola munafiqu do tara ubri tu dola ko ciden na to ana na ba kan nyame ko ka kan nyame baga ciden nyame ka ciden biya kasa ciden suruna yorola duro ala yu beka kibariya fo ciden
aye shebauci akwai ta nashera nintu masinana akafwe wa munafiki munu mugo munun be ambaw dode ambaw mare o kere be bolila kata cide nyo munafiqun tan fula nyona ayu tofe huje fata sahibu sirri rasulillah ayu tofe huje fata bun yamani ala ya kisi o fanala khaybara yahudiya muso aye shebau nyeninka ko sugo juman kadi cide nye uko bashe aye bashe njani ka posono kala kadi cide ma cide ne shebau sigiraka cide nye sogo tige kado adakono ka sogo into cide ndakona ko kanin kunu de posono binna cide nyatu uye yahuda muso ngule ko yennu nke mun kama akonya kede na ya soro nabi nyuma de wala ba kisa ta toro menin nabi nyuma ta kasa an lafiya donc cide nyire anyini na kafa sinya joli ala de atanga wallahu yashimuka minan nas ala yo faya kunne ala bitanga ka bo hada maduma nyitanga ka bo hada maduma e kumbali man ni fune ni nyaci da unyere ni yen nabi nyuma unyere e mo de be wolele ke katanin tawhid ma ko jugute yela o jugute yela jugu be yela de jugu yera nabi nyuma una jugu yera cide unare tumamu ye wolele ke kata ewa nin tawhid ma ala fule ka cide ndusu sumano ode ewa cide tugu ba fana ben al ulama warasatul anbiya ifana dusu ka sumane ni nyede ka funi degun yusoro dawala tora yusoro dawala ika do ko tora ni degun ye mugo soro ni dawala min kausa e ika kuraji soro idusu ka suma ika kontine ka barala ko kofi ala ko wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqq ay ma hallu bi subhati liyaruddu li haqq al wadi al jaliya ala ko uyeso soli kenin galonye puru ka cinya alla nyine munye ma hallu bi subhati mana uyeso subha munun nati liyaruddu li haqq al wadi al jaliya puru cinya bangale cinya min bangale ndo ko sagini uka subuhawe ye subuhaw nyine kunatu ubu bila dina kono cinya tigi ka kuma kono puru uka subuha min fuleni nya uka subuhaw na ke ka cinya jele min jele ndo pasu ko cinya ibolo ko sagi bolo fa gajatuhum me mo munu nya ninke de pigale ala yumina de ay ahlakatuhum ala ma sanu min hajil atham wa junub al idam ne ala yu halak uye nin junubu ba mununke o sababula ne alay nin tigi nunu halakide fa kayfa kana iqabi ne ka janga kata keru ka cugudi ay fa kayfa balagaka ajabi lahum wa nakali bihim ne alaka la jabanin kan nyangile asheru mani degere jumaye qad kana shadidan muwajjiya mu'lima alaka janga kata keru ka janga kata gelenye janga kata minni adimine ndo kosobe muajia mulima na dimine ndo kosobe qala qatadatu kana wallahi sadida ako wallahi alaka janga kata kira janga kata gele uka awa mbalmo nin qur'ana kelende do de har binni mo ko nete farani dina delawa kata subuha unyini ko ibu bila cinya jelenka puru ka cinya jelen cinya ni ka kunya gambile nuka kuma nyagambile nuka subuha uye ala bi halaki ite senin cinya la fana nin cinya mogo tesa la de ni mogo min bi yere lafiya ka sagi kata qur'ana maka nyanyini ka dina cinya nyini ka kaka ka ciden ka risau cinya nyini ka kaka wonyini ka hera bode la jiya ani lagara ni ote ni eko ebe sunu tile kede ka subahu ni ko nyagamno ne nyini ko ibe nin cinya de cinya ka nin dina de bo jamana in kono ebe bo jamana in kono nin dina nye ibe bo nin jamana in kono nin dina nye nin dina be jiya kono de fokata qiyama ulili masunyalila inna nahnu najalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala de nin ewan dina jigala de nin qur'ana ala de benin dina tanga koy ala ma ka dina in tangali to hada madem bolo hada madala yi ekede kanyana ma yayi ka sheko hake ka doni hake ala ka dina defa
a defani ka nafolo ye dina dɛmɛni ka nafolo a dɛmɛni ka dɔnni ye a dɛmɛni ka tɔfanga ye e de n'a baraji sɔrɔ jɛnɛ lahara e n'a hɛrɛ sɔrɔ jɛnɛ lahara mais nin dina wa e k'i da hari kana dɛmɛ ala bɛ nin dina dɛmɛ wa in tatawallaw yastabdila qawma khayrakum thumma la yakunu amsalukum ala ko n'a y'a ko di nin dina ma abba na ka dɛmɛ aw y'a ko di nin dina ma ne ala b'aw falen mɔgɔ wɛrɛw ye minnu tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔnna u bɛ nin dina dɛfa min bɛ nin dina tiɲɛ ɲini ka dɛfa ka jɔ a kɛ dɛ n'i ma tiɲɛ ɲini ka dɛfa ka jɔ ala yɛrɛ bɛ mɔgɔw nati a b'aw falen k'aw bɔ ye ka mɔgɔw nati minnu bɛ nin dina tiɲɛ jɔ ka dɛfa olu tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔnna wa qawluhu ni ala ko وكذلك حقت كلمة ربك للذين كفروا أنهم أصحاب النار أي كما حقت كلمة العذاب على الذين كفروا من الأمم السالفة على كم جنگكتا وواجر مغو كچغمي مغو منون كافرة كتمه جنگكتا واجبا أولو كچغمي ده كذلك حقت على المكذبين من هؤلاء الذين كذبوك وقالفوك أو أبو چغو كلن محمد mogo munu nye e fana e galontigeya mogo munu nye soso janga kata wajibira mogo de ka nim mogo nunu fana la kurana jigna munu ka munu nye galontigeya ki soso ya muhammadu bi tariq al awla e wa janga kata be wajibe ka jigulu de ka kateme har mogo foloka bi tariq al awla wal ahra janga kata kaka ka jigulu de ka jigi e kam mogo nunu de ka katim har mogo temenonka li anna man kajabaka parce que nim mogo min e ci de ngalon tikeya fala usuga lahu bitasdiq khairik nim mogo min e galon tikeya danna ya to tigika ko obe etana cinya tigeyaw nim mogo min e galon tikeya danna ya to tigi ka ko obe ewa etana ko obe cinya tigi yau wala janga kata wajibira kafiri manton kafir temenun ka chogo mi de awa muhammadu mugo ye fana galon tigi ya ki soso de janga kata wajibira o tigi de ka katem har manton temenun taka alakan salakan tanga la ciden ka manton o kafir banunu benindo kafir baw munun bu yere kalama kafiru de mugu yere kalama o be nin dina kalama ni ko ibe dina nani wulun ka jamana wala keneka u yere de bu mina ko kana ko la shewduma kafiru bele banunu jamana banunu ka fo keneka ko ibe jo ewa uka ewa erjo soso da keneka ko ibe alanani u be dina de nani u yere de be mina folo ko kana programu la shewduma parce que ibado mo teseka ke kololo de ba no fe o kololo be seka jamana be soro o kololo be seka tigi soro o kololo be seka mo soro mo mi nyame ye dade ala ima ko dusukun ko ima nankariya kololo de ba no fe o de ya to mo ba yere kalamate swama o comme ba fe silama jamana munun be afrique ya ba fe kulu d'afrique parce que ba ni kafiru bado ni kuma sugu be fo jamana munun kono allaba jamana imbeci aba laba barika be bo jamana la allaba kololo be jamana soro wode ya to ube mugo la swala uba kanka jamana kono ya ube uba ado yere sarako bilala akana fonka jamana kono me ulu yere ka jamana kono be dina kelede me keneka koybe dabo ala nanini koro keneka ikwari jo soso la beka muteso kololo de bo no fe o kongo ba fe anka jamano kana jode u chilende kato balawude kato kono fitina de kato kono wati be o de yato ube fanga dama kate anka jamano kono ala kan kisu toro de ma ala kan kisu barawma ala kan kisu toro ma ema ala ye korea ke katama watagu fitnata la tusibanna alladhina jalamu minkum qahasa ala kwa yesira fitina yeda na ye fitina kunye na ba kumbe togome ka boy aye fitina kumbe ka boy de ala ko ni atora wulila dongodo akololo wulila dongodo munu nyere ye fitina mo ya ko te dawulu doroma koy
abe mogo wore wude soro ala kan kisi ala kan tanga ala ka jamana kisi se wakati masiya subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk